Ciao a tutti, bi amena quisi kilenge sul passo kan. Anga bitawe che sul passo. Se si viene sorpassati mentre sopraggiunge un veicolo dal senso opposto, occorre azionare indicatore di direzione destra come segnale di pericolo. Ako ni mɔgɔ dɔ bɛ ka n'i dépassé ko i kan ka i ka indicateur i ka signalation ni freccia destra k'i kan k'o bila a la komi n'a fɔ signal de danger è falso. Il sorpasso in prossimità di un dosso è consentito sulla strada a due carreggiate separate. Ako i bɛ se ka mɔgɔ dépassé hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ doso kan komi an y'a fɔ cogoya min na ka kɔrɔ doso a bɛ se ka kɛ chaitre poussé kulu ninnu k'i bɛ se ka mɔgɔ dépassé n'a y'a sɔrɔ sirada a fila de don i y'a ye sanji fila don fila bɛ taga fila bɛ segin è vero. Se il tram o il filobus sono fermi, la manovra di sorpasso non può effettuarsi a destra se manca il salvagente. Ako n'a y'a sɔrɔ filobus jɔlen don pour ka mɔgɔw jigin passager jigin ko i tɛ se k'a dépasser kini bolo fɛ ni salvagente tɛ yen nɔ. È vero, ni salvagente nin bɛ yen i bɛ se k'a dépasser kini bolo fɛ mais n'o tɛ yen i tɛ se k'a dépasser donc è vero. Il sorpasso è consentito in curva se la strada è a due carreggiate separate con almeno due corsie per ogni senso di marcia. Ko i bɛ se ka mɔgɔ dépasser kurubɔyɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ sirada filalen don sira fila ye fila bɛ taga fila bɛ segin. È vero. È vietato il sorpasso di veicolo fermi ai passaggi a livello se bisogna impegnare la semicarreggiata opposta. Ako ko i tɛ se ka mɔgɔ dépassé mɔgɔ min jɔlen don terrain tɛmɛsira la y'a ye passage a livello o de ye terrain bɛ tɛmɛsira mun kan ye i tɛ se ka mɔgɔ dépassé ko n'a tigi jɔlen don ni a dépassé tɔ la n'i kan ka taga sira côté dɔɔnin fɛ vero. Dopo il sorpasso bisogna rientrare immediatamente a destra rallentando. Ako n'i ye mɔgɔ dépassé i kan ka don directement i kan k'i teliya ka don mais i b'i sumaya tuguni è falso. N'i y'o kɛ a tigi bɛ taga i gosi. Il sorpasso in autostrada può essere motivo di incidente se il forte vento laterale compromette la stabilità dei veicoli. Ako ko dépassement autoroute kan k'a bɛ se ka kɛ accident sababu ye ko n'a y'a sɔrɔ fiɲɛ min bɛna laterali fɛ i bɔtɔ la tunnel kɔrɔ quoi ou bien pont kɔrɔla la komi tunnel sira min bɛ dugu jukɔrɔ ten nɔ ka taga i bɔtɔ la fiɲɛ min b'i kunbɛn a bɛ f'o de ma vent lateral ko o bɛ se ka kɛ accident sababu ye quoi è vero. Nella fase di sorpasso, il conducente è tenuto a segnalare continuamente con l'avvisatore acustico effettuazioni della manovra. Ako waati min n'i bɛ ka mɔgɔ dépassé k'i kan ka to ka avvisatore acustico nin bila la olu ye jumɛn ye o ye klaxon de ye nin yɔrɔ in na parce que ni terrain bɛ tɛmɛ terrain bɛ mankan min bɔ sisan a bɛ fɔ o fana ma avvisatore acoustico mobili la avvisatore acoustico o de ye klaxon ye donc n'i bɛ ka mɔgɔ dépassé i kan ka klaxon digi fo ka taga se dépasseli ban yɔrɔ ma o ye falso de ye.